Voilà, c'est grand. Moi, Barça. Moi, FC Barcelone. Ah ouais. Vous voulez jouer là? Vous voulez jouer maintenant, je vais Sisi là. Là, c'est Bernardo Silva. Là, je vais Sambois en Chegna. Tiens. Parce que nous avons un psychologue à Benacola. Aïe. Mais moi, en gros, nous avons un œuf athlétique. Rabbi Smadan a bon là. À vous, Sisi, il a un prix fixé 100 millions d'euros. Tu entends où, hein? 100 millions. 100 millions. Ah, 100 millions. Ah, voilà, je inscrit détail là. Je inscrit détail là. Et millions qui mettaient. C'était il a dit qu'il a dit. Pourquoi je regardé? Là, oui, Everton. Celle-ci. Ah ouais. Il est offensif follow. Tiens. Mais Everton dans la mini Eledo. Ah ouais. Notre Anthony Gordon. Là, je vais Samoa en Kilena. Tiens. Mais Sky Sport. Ah ouais. Le gros Celle-ci, il promotion follow. 47 millions d'euros proposé Everton. Aïe. Donc, à quoi avec 50 watts? La météo qu'on va faire là. Alsa Celle-ci, on va obliger à jouer. Tiens. On va renforcer. Ah ouais. On va attaquer renforcer. Comme on va dire, maintenant, je vais passer à la Pierre Aubameyang. Il a fallu que Barça fasse 14 millions d'euros. Barça va faire 5 millions d'euros. On veut qu'on fasse là. Défenseur espagnol, mais. Ah ouais. Nani, Ani, Caloro. Tiens. Ok, Betis Sevilla. Ah ouais. Notre Marc Bartra. Moi, je vais s'ambisser à Nicolena. Ah ouais. Marc Bartra, ami de Betis Sevilla. Ce qui tombe, nous faisons Trabzon Sport. On va champion, c'est qui ça. 2 millions d'euros, nous dollars. Moi, Chelsea. Fédération anglaise de football. Ah ouais. Obliga Joker. Il y a enquête d'amener Chelsea. Entraîneur. Tiens. Oh, vous avez enquête d'amener en Norvège. Ah ouais. Nous, Allemand Thomas Tuchel. Nous avons matché la contre Tottenham. Ah ouais. On matché la 2-2. Ok là. Matché pané. Je ne sais pas comment le faire. Je ne sais pas. Nous avons fédération pour outre le Kosovo. Aïe mon fort. À quoi on va me faire fier. Kosovo. Nous Anthony Taylor. Ah ouais. Ko biflam na odi Tottenham. Tiens. Ka biflash mai. Kama dozro mare. Akla ki kanto financement. Tiens. Ko ba yini fédération fait. Kosovo. On a ni alzi black luga free fiango. Kale kile tere ko le la jour be be ma hanelo. Ko ka jeune ko alzi ngana c'est ga frère de fiango. Et pour avoir que yo. Hein? Les bidons ni sika bala. Avec avoir de la je. Ni voir ya valider. Au talibri blé Thomas Tuchel pour à déserter. Alors faut que kaba yini yɛrɛ de ko nalisi kɔnɔ olu ka filɛ fiyɛ o de kuma ma ja fédération ye a kɛ ti da yɛlɛ a kama ayiwa baasi tɛ a ko bɛ sira ni bɔra a ko la an b'a kunnafoni di ala mɛ jɛ kosɛbɛ an bɛ to kunnafoni fɛn na o bɛ kɛ ala fɔ mun ye City joueur u ye faute kɛ kosɛbɛ u ka capitaine u y'a désigné mun ye u ka entraîneur Pep Guardiola n'ale bɛ capitaine désigné ale bɛ joueur bila ka voter de namun ka point cayara ni bɛɛ ta o bɛ kɛ capitaine ye barasa bɛ d'o ma o fana ka ɲi an ka conseiller ne de télégraphe a sɔrɔ na bɔli la a ko joueur ka vote sen fɛ o ma min jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ o ye ke Gundogan o de ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ vote la mais bura muru a tɔgɔ Guardiola a ka nin système man ɲi dɛ n'i ye vote kɛ ka ban bura ni mɔgɔ min kɛ na dɔw bɛ olu ma futa ye n'u bɛ ɲɔgɔn kan fɔ n'a ye décision min ta olu bɛ se k'a fɔ u tɛ tugu décision parce que olu t'a fɛ déjà i ma voté mɔgɔ ma ye kɔrɔba yɛrɛ ko k'i ta tigi fɛ jɔyɔrɔ filanan o ye Kevin De Bruyne De Bruyne ale ye jɔyɔrɔ filanan ale tun bɛ min kɛ i b'a dɔn wa i t'a entraîneur i b'a ko bon karisa de ka capitaine ye joueur bɛɛ jagoyalen don k'o tigi de bonya e de y'a désigné ni nin bɔra yen nin ye vice capitaine ye fɛnɛ y'o ka dangan ye les joueurs sont obligés k'o tigi suit mais n'u ye 13 k'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛ ka vote k'u ni ɲɔgɔn cɛ bura alaw kɛ kilan a bɛ kɛ kilanko ye dɛ ayiwa kunnafoni na nin ko c'est officiel o banna mun ye Alex Collado kosɛbɛ ni Barça dɔrɔn don milieu offensif don milieu offensif la a bɛ jouer fɛn Barça la a va jouer 123 la kosɛbɛ Alex Collado Barça u y'a prêté u ka tɔn ma n'o ye Elche u y'a officialisé kunu c'est officiel a officialisé la bi o banna donc an bɛ to kunnafoni na halisa a fɔ Manchester City u ka défenseur min n'a tɔgɔ Benjamin Mendy n'a si bɛ 28 na kosɛbɛ ni a minɛra
ko 8 viol sen fait en tentative de viol en agression sexuelle ba fo ne wati na ka jugement adam na kunu subhanallah mais kunu procureur tiala kuma mun fo kunu atem ko jigi tu procureur ay kuma ta kunu akodi no Timothée cry ko sobe jugement kena ka ko akodi ko to andra no Benjamin Mendy ko c'est un prédateur prédateur oui ko c'est un prédateur bro je suis pas terminé de ko wodu ko ka tableau era de ka muso ni ko kunta muso la ko prédateur bro je suis venu de juguri ou enquête résultat de fana pour que ko da de fo kunu akoko chenga so fana ma do drama ko c'est un man noir akaso le Benjamin Mendy bro ala Benjamin ko bakara ko na do dato ala de pour que ko c'est un man noir pour yemia faire de cheko muso chika muso wulun flan ulle be bela ka jelaki muso segi ulle viol de ke je prof no chera sa kuyi ali kele o taille en tentative de viol o ta amake ma kele o agression sexuelle bro le tay a demote bena ha muso cheki donc kunu kuma dira yɛrɛ ma a ɲinigara akodi juge fɛ kosɛbɛ u ko a ma ko a ka kina jumɛn ko mɔgɔtigi ninnu ko k'a bin o kan a ko k'ale bi kale ala la kosɛbɛ ko ni mɔgɔtigi kelen o kelen k'ale sira fɛn fɛn ma k'a n'a bɛɛ jɛmakan de don k'a fɔ k'a jagoya k'a fɛ k'o tɛ ko bɛnbakan de don muso nu denmisɛnninw de don denmisɛnninw de don fɔlɔ wa bura ni denmisɛnninw tɛ fɔ npogotigi kwalew nkalon b'u da maa kuntanw don a mago bɛ wari de la musomanin fitinin mɔgɔ bɛ faga tisi ta la i bɛ se ka bin o kan mɛ npogotigi belebele jamana kɔrɔbalenba bura bɛnkan don a bɛ se ka k'u bɛnna fɛn mun kan ni baara banna nin kan ka di o ma di u bɛ taa nkalon tigɛ k'a bin o kan binkani tɛ dɛ maa tɛ ka bin muso kɔrɔbalen kan nkalon don a yɛrɛ ani a tɔɲɔgɔn dɔ bɛ yen o fana nɔ minɛlen don k'o de bɛ taa muso ɲini ka na d'a ma o fana kumara kun o fana ko tiɲɛ yɛrɛ la k'ale fɛn bɛ wele ka na k'ale bɛnna la de bon buramuso nkalon da m'o de f'i ɲɛna wa n'i y'a sɛgɛsɛgɛ dɛ ninnu ye sufɛmaw don han ninnu ye sufɛmaw de ye i b'a sɔrɔ min dira u jɔ n'o de la sɔgɔ jamana kan ni wari b'i kun n'i ta kɛ musoko ye sɔrɔ bura n bɛna fɛn dɔ fɔ i bɛ mun kalama i bɛ coro mɔgɔ wɛrɛ e ka mɔgɔ wɛrɛ bɛ ka taa muso nɔfɛ muso ka tɔgɔma ka na fɔ so kɔnɔ k'o da binkani ye o tubabu fɛ ne ma se ka tubabu ka ko bura n'i y'a ye i nana fɛn dɔ taara f'i ye i wele yɔrɔ la de o i wele kun fɔra i ɲɛna ye o i nana de cɛ y'o de fɔ k'ale taara fɛn fɛn wele ka na k'ale n'u bɛnna la de a baara banna donc n'u bɛ ka wari de ɲini cɛ bolo cɛ ka dɔɔnin d'u ma sɔrɔ binkani tɛ dɛ mais procureur de bɛ ka ko wa a fɔra a binkani tɛ ni musomaninw bɔra dagandenw don a ye cɛ bila ka taa ka ci la procureur ale bɛ ka ko tɔ juguya ayiwa ko c'est un prédateur ko c'est un man bura cɛ a ta y'a jo ye nka ninnu bɛ ka nkalon de da la dɛ la journaliste qui est Pisama o de bɛ jugement nin kɛnɛ kan k'a jugement bɛ kɛ fo dɔgɔkun 15 semaines u b'o de kɛ jugement na cɛ o jugement o ma nɔgɔn dɛ a filɛ cɛ yɛrɛ ka balonan tiɲɛna a ka jugement n'a sera il a 28 ans u y'a ka suspendu pendant 1 an a tɛ jouer a ka tɔn yɛrɛ si a suspendu pendant 1 an awɔ kabini le 7 janvier a bɛ liberté conditionnelle la a bilalen don a bɛ kɛnɛma mais yɔrɔ bɛ yɔrɔ la a tɛ se ka taa yen ne m'o faamu tubabu dugu la kɛ ni fɛn b'i bolo i bɛ tubabu dugu la ni tubabu muso ninnu nana a fɔ na ko n t'a la a bɛ nana an dilan a bɛ taa fɔ ko n binna o kan n t'a la dɛ i b'o de f'u ɲɛna koyi i b'o de f'u ɲɛna dɛ i b'a ko n t'a la ni mɔgɔ ni muso ko fa ni sera tubabu jamana o b'a ba ci ka bɔ u b'a ba ci u b'i ka nafolo bɛɛ k'a dun k'a ban tayi n'u b'a ko binnu kan ko tentative de viol ko agression n tɛ kuntankan dama agression sexuelle mais n tɛ mais kuntankan dama tentative de viol tentative de viol dɛ cɛ yɛrɛ ka k'a la ko 8 cas de viol ko 8 cas de viol et tentative de viol muso 8 k'olu violé la nkalon don kelen bɛ yen ko a tun bɛ fɛ ka bin ale kan k'a ma se ka bin ale kan tentative de viol mun y'i s'a ka so kelen fana bɛ yen o ta ye ko agression sexuelle ka kan wɛrɛ fɔ ayiwa cɛla Benjamin Mendy a sɛgɛnna dɛ ala de b'a bɔ nin ko in na koyi ala de b'a bɔ dɛ awɔ kuma bɛ procureur da kuma bɛ procureur da de k'a kɛ ko muso yɛrɛ filɛ kɛ procureur denmuso ye ne sigalen b'o kuma in na o ayiwa d'accord so n'a bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye a ka taa sugu kɔnɔ cɛ ka pe